bara bana kɛra n'a ye o kuma ko baara banna o fana an bɛna n da don la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i ka dɔn Usumani Sherifu Madani Ayidara ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye ale fana y'a jira k'a fɔ tant que transition bɛ awɔ i ka dɔn sira ɲuman kan Mali ko ladonko ɲuman k'i k'a dɔn u ka dɛmɛ bɛ se transition ma sika kisɛ kelen o t'o la donc min y'an ka maakɔrɔ dɔ bɛ yen awɔ i ka dɔn Danyara URD ale tɔgɔ la awɔ i ka dɔn Yunusu awɔ i ka dɔn ale taari da fo kuma na sa min ye awɔ i ka dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye Abubakar Sidiki Kane ale n'a ye baara kɛ ale ka seereya an b'an da don la n'o bɛɛ banna sa min ye anw yɛrɛ ka siraba min filɛ nin n'o bɛ tali kɛ awɔ i ka dɔn Bangoni Jalakɔrɔji Safo fo ka taa Ɲɔnsɔnbugu sira in fɛnsɛlen don a bɛ waati jan bɔ i ka dɔn nka hali bi baaraw dɛsɛ bɛ ka kunjɛ ni Ala sɔnna sɔɔni an b'an da don fana na limanaw garisɛgɛ mana kɛ min y'o la u b'o fana sɔrɔ o kuma Nura FM ni Ala sɔnna ma yan de ye Karifuruba ye a bɛɛ lajɛlen i b'a ta yan siga foyi den kelen t'a la i t'i tɔɔrɔ i t'i ɲani fo falaki o kumana an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko bɛɛ k'i bisimila o tɛ Manimakɛ ɲɛma i y'a fɔ cogo min na an b'a fɔ kanubaa ni dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ɲɛna jamana in kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila mun ye tanti VIP ye tanti Ajaratu Tarawele an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ kɔnɔ la mun ye Gawusu ne bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Nade Nade Kaɲɛba mara la kɔni Kaɲɛba mara la Nade an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ kosɛbɛ ko sanu bɛ yen dɛ sanu bɛ yen ale bɛ o baara de kɛ o jago k'a feere ka asan awɔ an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ a banna kosɛbɛ o kuma dɔgɔ dugu jɛra min ye awɔ i ka dɔn min ye an bɛ foli lase Gawusu fana ma Jata a n'a ka TikTok jama bɛɛ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen k'u ni baara k'u ni cɛsiri min ye awɔ i ka dɔn kunnafoni a camanba dɛsɛlen bi yan a ka ca siga foyi t'a la kosɛbɛ min ye Mamu Kamara ye an b'a fo ka waliɲuman dɔn musokɔrɔba ɲalen an ka foli b'a ye dɛ awɔ Mamu Kamara bɛ fo Kɔrɔna Bala ani Kilebi Bala Kɔrɔna Bala Wardi Kilebi Bala Pierre Kalis Mamu Kamara ye bakɔrɔntigi ye Wardi Mamu Kamara bakɔrɔni mun tigi de y'ale Sola Kayita nka mun ye lebu Sola tutan kana solo fɔ dɛ Ala k'a ni sababa bɛɛ mɔgɔw kumana sa lada an b'i fo Awa Gindo an b'i fo ka min ye awɔ i ka dɔn Tiyani awɔ i ka dɔn Jawara Damakile fo ka waliɲuman dɔn k'u yan fo Kongo min ye awɔ i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u sɔgɔlen to Nura FM na Ala sɔnna a ma nimisa t'a la sabu kunnafoni gonima anw bɛ taa sɛlɛ k'a bɔ fasuru kɔnɔ k'a bama yɛlɛma n'u ka cɛ ɲina k'a di aw ma aw bɛɛ k'aw bisimila Nura FM sanfɛ Ibrahima Tunkara an ka foli b'a ye belebele kɔni ɲɛma waati kɔni a sera mun ye 30 minutes kɔni an y'o kɔni sɔrɔ bɛɛ kɔrɔ sɛlɛ awɔ n dɔgɔ 30 dafara kelen ya Gawusu ko k'a sɛlɛ la dɛ Gawusu ko ten awɔ a dun a sera o a sera kosɛbɛ a sera o ye tiɲɛ ye kuma sɔɔni sa awɔ gafew a ka ca an bɛ n'olu ta esike a kuma Gawusu a lajɛ i ka fiɲɛ ni bɔ an sen kɔrɔ Jata an ka gafew ta an ka taa i fan fɛ Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Alakira kanumu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Ibrahim Tunkara. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Ne belebele ta da. Atoye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu. Ne belebele ta ye. Andaw de memba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Allah. Nura FM de memba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Wala kira kanuba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bakar tana ne bete. Ne. Funu caman ba de awai kado be ambolo koro. Tunkara. An kana ɲina ka foli ani tɔnni k'a lase. Toye. Min ye awai kado belebele n'o bɛ awai kado gafure awa ko fɔ. Gindo. An b'a fɔ ka waliɲuman dɔn. Kosɛbɛ. Ka awa tɔgɔw bɛɛ fo. O bɛ kɛ. Awa Sakɔ. Gawusu Kalilu Berete Lala ni Abi Kalakisɛ. A denkɛ minnu bɛ yen n'olu b'a kɔ. Mohamed. An b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u k'u bisimila. K'u k'u cɛsiri. Kosɛbɛ. Awai kado minɛn min dir'u ma. K'u jija minɛn in kana jɛngɛ u bolo dɛ. A tɛ jɛngɛ abada. Minɛn min kalifar'u la. K'u jija minɛn in. Kosɛbɛ. U ka to a minɛn kɔnɔ dɛ. A banna. O kumana an bɛ taa ni fasiri. A gosi. Nɔgɔ fasiri fɔlɔ ni n b'a ta. A ta. Nouvelle Horizon awai kado ale de kuma bɛɛ. U ko di. Min ye awai kado Mahamani Ture. Mahamani. Ale kuma na. Mahamani Ture. Dɔgɔ nin tɛ kibaruya duman ye sabu nin ma kɛ jamana in kɔnɔ. Nka n'a kɛra farafinna awai kado an bɛɛ ye farafindenw ye. Walayi. O kumana sa maliyɛn bɛ diɲɛ fan tan ni naani bɛɛ fɛ. Kosɛbɛ. A ka jan n'i ye jateminɛ kɛ. Cadi jamana i b'a sɔrɔ maliyɛn awai kado anw bɛ yen. An ka ca. O de siratigɛ la min ye Cadi jamana ye. Kosɛbɛ. Nɔgɔ wuli ka jɔ min n'o kɛra awai kado ani balaka wuli min n'o kɛra kunun. Kosɛbɛ. A kɛra sababu ye.
min ye maa caman olu bɔnɛna u nin na min ye taamakɛbaw b'o la polisilakaw fana away k'a dɔn olu bɛ o la a ko Mohamed Idriss Déby Itno maa don min ka sira tɛ away k'a dɔn population u ka gɛlɛya an'u ka tɔɔrɔ la a ko n'i ye jateminɛ kɛ président min bɛ yen n'o kun ye marshal ye n'o bɛ Idriss Déby Itno n'a b'o ko fɔ kalo tile 20 n'o ye avril kalo ye san 2021 jamana bɛɛ lajɛlen n'o bɛ Tchad jamana ko fɔ a bɛɛ ŋunana sabu min ye away k'a dɔn nin belebele a taar'i da min ye away k'a dɔn dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ a taar'i lafiɲɛ a denkɛ min bɛ yen n'o bɛ Mohamed away k'a dɔn Idriss Déby Itno n'o b'o ko fɔ an bɛ donni minɛ fa in nɔrɔ bila kamalen ni yɛrɛ ye away k'a dɔn an dɔgɔnin jugujugu ye sabu san 30 de don a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiro a y'o kɛ a bɛ waati caman bɔ taama min bɛ yen ni away k'a dɔn opposition mɔgɔw b'a fɔ k'u b'o kɛ a y'o bali o de kama min ye kunun sa away kalo tile 20 n'o ye octobre kalo san 2020 san 2022 a bɛ to taariku la away k'a dɔn Tchad jamana ka ɲinati k'a kɔ nin don min ye Idriss Déby Itno n'a ka finitigiw min ye away Mohamed Déby Itno Sake a n'a ka finitigiw i k'a dɔn k'a fɔ olu ye wulikajɔ kɛ ka population away k'a dɔn a fanba bɛɛ lajɛlen k'a massacrer k'a bɛɛ kɛ c'est fini ye maa min kɛ c'est fini k'a daminɛ maa 30 ka taa maa 50 jate dɔgɔ i k'a dɔn a bɛ taa o jate de la parce que n'o ye Mohamed Touré a y'a jira k'a fɔ min ye away k'a dɔn nin cɛ siga kɛ n b'a la kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ ale de ma kɛ Idriss Déby Itno away k'a dɔn o sata ye sabu général Mohamed Idriss Déby ale kɔni an bɛ donni minɛ ko bi a nana jira k'a fɔ fanga ko fa k'a dɔn k'a fɔ ko de bɛ ale la ko hakilila jiginna avril san 2021 nin cɛ in away k'a dɔn a n'a jɛɲɔgɔn jugu u ye wulikajɔ kɛ ka away k'a dɔn tiɲɛni don jamana in kun min ye away k'a dɔn Tchad jamana ye o de kama kabiri o kɛra away k'a dɔn o n'u dɛmɛbaa jugu dɔw bɛ yen olu kɔni wulila ka nin cɛ in n'o bɛ Mohamed Déby Itno ka o ta ni k'o kɛ fanga ye k'o kɛ fanga ɲɛma ye kalo 16 u y'o di d'a ma a ka se ka baara kɛ o kɔnɔna na o waatiw tɛmɛnen kɔ a nana ye k'a fɔ sa a wulila ka ɲɔgɔn lajɛ dɔ karaba k'o boloda o ɲɔgɔn lajɛ karabalen bolodalen olu de y'a jira k'a fɔ ko san 2 k'o ka fara a ka fanga kan yalisa a bɛ se ka kalaw taw a bɛ se k'olu labɛn cogo min min ye away k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'o ye politique maaw ye ani population maa dɔw bɛ yen olu kɔni ma jɛn n'a ye cogo si la sabu min ye nin waleya ninnu ani nin kɛcogo ye a ma bɛn olu ma bi a ma bɛn o ma sini u ye taama caman o de boloda nka ban kɛra la nka nin sen in taama in ko n'a bɛ kɛ min ye a ka ko ye olu kɔni bɛ bɔ nka dabaliba yɔrɔ nana kɛ mun ye u bɔra u yɛrɛ ka nafolo u ka impôt an'u ka sarali o bɛ kɛ ka away k'a dɔn maa minnu sara n'o ye finitigiw ye olu de filɛ ka min ye away k'a dɔn buruden da ta ka ɲɛsin u ma buruden da n'a ɲɛsinna jama ma a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ k'a ɲɛsinnen bɛ e kelen de ma o bɛ bali ka bɔ mun galama tudu tuyi piw payi dɔgɔ i k'a dɔn marifa sugu bɛɛ o kunkan bɔra min bɛ kɛ c'est fini o bɛ kɛ c'est fini min bɛ kɛ c'est pas complètement fini o fana bɛ yen min ye away k'a dɔn n'o ye jogitaw ye dɔgɔ nin ko in kɛra kɔlɔlɔba ye koyi a kasara barika bonyana o ye barika bonya da ye o min ye away k'a dɔn u ka maa dɔ bɛ yen n'o ye tɔgɔtigiba dɔ ye n'o ye artiste dɔ ye dɔgɔ o tora gɔngɔn na o kɛra c'est fini anw yɛrɛ cakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o ye journaliste ye dɔgɔ i k'a dɔn ale fana kɛra c'est fini o kɛra nin ko in min ye away k'a dɔn ko yɛrɛ jɔn sira la dɔɔni an balaka dɔw de bɛ yen subahanallahi la hawla wala quwwata billahi an balaka dɔw de bɛ yen olu de ye fini yɛrɛ bɛɛ bɔ ka hali gari a sigilen t'u la ka t'u jɔ population ni i y'a fɔ min b'a la sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ a b'an fa a y'an fa nin cogo in na Tchad ta gɛlɛyara dɛ u y'o kɛ Idriss Déby Itno cɛnin a fɔ Mamadi tora la Mamadi Déby Itno ye a tora la mago sara nin tɛ kɛ i la k'i bɛ kɛ to ye ayi tubabuw ma nin nɛgɛn cogo cogo k'i solona don cogo cogo k'i dɛmɛ cogo cogo an balakaw subilahi mina shaitani rajim a ɲɛma fara jɛya kan surunya fara jɛya kan nin tɛ tu i la a surunya fara jɛya kan nin tɛ tu i la dɛ ne Mohamed away k'a dɔn Mahaman Touré a ko nin waleya in de kɛra away k'a dɔn Tchad jamana kan a kɛra ko président min bɛ yen n'o bɛ away k'a dɔn Mohamed Idriss Déby n'a b'o ko fɔ min ye maaw kamana guwan yan'a ka bɔ ka away k'a dɔn sanga bonda sigi yan'a ka bɔ ka duwawu don kɛ yan'a ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ population ye a ye kumakan dɔw de bila an sara kana anw bɛ min wele ko tweet a y'o de kɛ k'a jira k'a fɔ ko ko ale kɔni Mohamed Idriss Déby ko ale ye away k'a dɔn a ka conseil de ministre kɛ ko a kɛra alhamdulilayi décision caman taara o n'a ɲɔgɔnna caman o de kɛra fɛn ye min yɛrɛ fana tilala ka population k'a tɔ bɛɛ funteni an bɛ donni minɛ i ko bi kibaruya labanw kɔni an m'olu sɔrɔ fɔlɔ nka min kɛra Tchad jamana kan Mohamed away k'a dɔn Touré ka fɔ la nouvelle horizon kɔnɔ dɔgɔw de ni i bonya b'a la Mɔrimɛ ka ɲɛmaa bonya ye a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye i kɔrɔ fɛn kɔni k'a sɛlɛ cogo min na siga t'a la nin baara mun ni a bolodala mun ye Tchadikaw fɛ yen ɲɛmaa a surunya fara jɛnya kan
mun ye maa mun bɛ fanga la ɲɛmaa kɔlɔlɔ t'a to a t'a to fiyewu siga foyi t'a la mun ye Cyril Adohun ɲɛmaa a kumalen don mun ye observateur ale kɔnɔna la a ko an ka don MINUSMA na an donna o kɔnɔ Mali marabagaw u ka laɲini ye fɛn mun ye an bɛ don min na komi bi MINUSMA yɛrɛ kan o tɛ dɔwɛrɛ ye MINUSMA ka fara an kan an ka baaraw kɛ walima u k'u ka koso n'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ mun ye Cyril ye a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka an ka jamana mara an bɛ don min na komi bi hakilina ni miirina mun b'u la o de ye mun ye jamana ka souveraineté o bɛ se ka segin jamana ma cogo min na o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ k'u y'a laɲini MINUSMA fɛ MINUSMA k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɛ taa terrain kan u bɛ t'u ka enquête kɛnɛ kan k'u kana taa abada ka sɔrɔ mun ye jamana marabagaw olu ka yamaruya ko o t'u bolo ɲɛma ko n'u ye ninnu dan kɔrɔfɔ ninnu dan sago siga t'a la ko a bɛ n'a fɔ u b'u ka koso n'u ka kasaw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Cyril a yira k'a fɔ ko mun ye an ka diplomatie ɲɛmaaba n'o ko fɔra Abdoulaye Diop ko fɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye tarata don mun ye conseil de sécurité kɛnɛ kan a ye kɔrɔfɔ caman fɔ Abdoulaye Diop a kun taalen bɛ ka taa mun ye Mali ka taa anw représenter MINUSMA a bɛ rapport mun bɔ kalo 3 o kɔnɔ la MINUSMA ye rapport mun laban mun n'o k'o bɔ juin kalo tile 3 ka n'a bila septembre kalo tile 19 na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Abdoulaye Diop a kun taara jaabili kɛ mun ye conseil de sécurité o kɛnɛ o kan o de kun kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Abdoulaye Diop ye Madu ka ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko mun ye anw ni MINUSMA siga t'a la ko an bɛna jɛ ka an bolo k'o di ɲɔgɔn ma nka an ka laɲini ye fɛn mun ye MINUSMA kɔni a fanfɛla la o de tɛ dɔwɛrɛ ye MINUSMA ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ u tilenna la wa k'a fɔ k'u kelen ka jɛ ka baara o kɛ ɲɛma ko kɔni ye fɛn ye jamana an tɛna jɔ n'o ye bilen an tɛna jɔ n'o sini mun ye an ka jamana gouvernement kɛnɛ in ka Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye force barikani ye an y'o gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ maa bɛɛ force fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na komi bi n'a bɛ farafinna force ko fɔ a ka ja fo ka taa bila force wɛrɛ la u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'u tɛna to yan abada k'u bɛ baara de kɛ ni maa min bɛ baara kɛ ɲɛma siga t'a la Fumali kan tila k'a ta an ka dabada ma kosɛbɛ n'an y'a bila sira min fɛ an ka taa n'o ye kuma ka ɲi mun ye Abdoulaye Diop ye a y'a yira kɛnɛ in kan k'a fɔ ko hali waati tɛmɛnenw na i bɛ na ye k'a fɔ ko an ni MINUSMA ko gɛlɛya dɔ kɔni ko o donna ani ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ MINUSMA u ka rotation mun n'o kun b'o baara k'o boloda cɛden dɔ ka na cɛden dɔ k'o nɔna k'o bila ko waati tɛmɛnenw na ko a kɛra gɛlɛya ye anw ni MINUSMA o ni ɲɔgɔn cɛla la nka an bɛ don min na komi bi Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ ko o gɛlɛya ninnu sigifɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ko o ye sira kelen kɔni k'o sɔrɔ Abdoulaye Diop ko fɔla mun ye Nations Unies kɛnɛ kan a ko anw ni MINUSMA taabolo bɛ cogo min na i n'a fɔ an bɛ don min na komi bi siga t'a la anw b'a laɲini MINUSMA de fɛ u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ n'u bɛ baara o baara k'o boloda anw ka jamana in kɔnɔna la u ka fɛɛrɛ dabali kɛ u ni jamana marabagaw k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ wa u n'an ka lakanabagaw k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛma n'u y'o sira de bila siga t'a la k'u n'u ka kosow ni kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la mun ye Abdoulaye Diop hali bi kɛnɛ in kan a y'a yira k'a fɔ ko ni hali n'i y'a ye ko MINUSMA ka rotation anw ye tigɛli kɛ a la k'o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ni hakili b'a la mun ye sɔrɔsi dunan minnu n'u bɔra Côte d'Ivoire jamana na sɔrɔsi 49 waati tɛmɛnenw na n'an k'u ma ko mercenaires ka na sɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la ko o sɔrɔsi 49 ka nali de kɛra sababu ye waati tɛmɛnenw na ko anw ye MINUSMA ka rotation ni ka a baaraw ni k'o sunsiri fɔlɔ Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko ka ɲɛsin ni sɔrɔsi 49 ka kisa ma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye MINUSMA ko maaw k'u hakili jagabɔ kosɛbɛ MINUSMA ye bataki mun ni k'o ci ka taa di Mali gouvernement ma mun ye juillet kalo tile 22 san 2022 o kɔnɔna la MINUSMA y'a yira k'a fɔ ko mun ye ni kɛlɛkɛcɛ minnu nalen filɛ nin ye n'o bɛ sɔrɔsi 49 in kofɔ mercenaires 49 k'u t'u korɔlɔlɔn bi k'u to o korɔlɔn sini Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ maa k'i hakili jagabɔ o la kosɛbɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen MINUSMA yɛrɛ bɛ kuma jɛrɛjɛkulu min tɔgɔ la n'an k'a ma ko Nations Unies olu ka secrétaire général mun bɛ n'o de ye Antonio Guterres ye a ko ni hakili b'a la min ye juillet kalo tile 12 k'o fana ye bataki ci bataki min kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko min ye Nations Unies ye ko o ni nin kɛlɛkɛjɛkulu in k'u tɛ fankelen fɛ k'u t'u dɔn bi k'u t'o dɔn sini Abdoulaye Diop kɛnɛ in a y'a yira k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ MINUSMA fo ka taa fara mun ye Nations Unies kan olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'olu ka kɛlɛkɛcɛw tɛ anw jamana marabagaw olu sira jumɛn de b'olu bolo sisan kiri kɔni ko a taara da mun ye kiri bunakun o kɛnɛ o kan Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko hali waati tɛmɛnenw na mun ye Nations Unies ka taa fara mun ye MINUSMA ye u y'a yira k'a fɔ ko mun ye
majɛ dɔ de yira ko in na ko de kɛra ɲɔgɔn faamuya baliya ko in kɔnɔ la nka o n'a ta bɛɛ Abdulaye Diop ka fɔ la ko an ka jamana ko an ye dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi an ka na an ka kuma ka ɲɛsin nin sɔrɔsi 49 ka kisa o ma Abdulaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko min ye Togokaw ka masakɛ min bɛ n'o bɛ Fɔdu Yasin bɛ ko fɔ k'o ye wulikajɔ caman kɛ o ye cɛsiri caman o kɛ o sabu kɛ anw ni Côte d'Ivoire ye nin bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen ko min ye Fɔdu Yasin bɛ ale ka wulikajɔ k'o kɛra sababu ye min ye maa 3 ɲɔgɔnna n'o bɛ muso 3 ko an y'an tɛgɛ kɔni ko o bɔ o kan na Abdulaye Diop a ko a bɛ kɛnɛ min kan n'o bɛ Nations Unies maaw ka kɛnɛ o ko fɔ a ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin min ye Côte d'Ivoire sɔrɔsi 49 ka kisa ma bɛɛ lajɛlen k'i jasiri wa bɛɛ lajɛlen k'i kumacogo k'o dɔn o sabu kɛ ko bɛ taabolo min na ko bi kuma bɛ kuma la n'a tora k'o sɛlɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ka na gɛlɛya caman ye ko in kɔnɔna la o ko nin kɔni bɛ taabolo min na Mali anw ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na an ka sigi an ka kuma ka ɲɛsin min ye sɔrɔsi 49 ka kisa ma nka ko MINUSMA diyagoyalen don ka baara k'a ta anw ka dabaɲɛ na walima a k'a ka kuso n'a ka gaso bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Observatoire ale kɔnɔ la Cyril ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mɛga ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ min ye Musa awa i ka dɔn Bilal Sidibe nɔgɔ ale yɛrɛ fana kuma bɛ nin ko in kan sabu min ba ye min turun bɛ awa i ka dɔn min ye awa i ka dɔn ɲɛma senna sabu Mali u hakili la u b'a minɛ ni bolo o bolo ye anw taara k'u da o sira bɛɛ fɛ o de siratigɛ la Conseil de sécurité de l'ONU Mali ka taabolo nɔgɔ k'a kɛra awa i ka dɔn min ye awa i ka dɔn Cheick Filasiri a kɛra o ye Washington awa i ka dɔn min ye o maaw bolo sabu n'i ye jateminɛ kɛ Washington ale kɔni wulili don k'i jɔ caki Moscou fana fankelen fɛ o fana wulili don k'i jɔ a ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ awa min ye waati laban ninnu kɔnɔna na kalo 3 laban min kɛra secrétaire général de l'ONU ale ye wulikajɔ kɛ o bɛ taa mada min bɛ tali kɛ Nations Unies o kɛnɛ kan wa o ko bɛɛ lajɛlen de kun bolo dalen don tarata don tɛmɛnen New York jamana kan min ye awa i k'a dɔn Russie ani Faransi ni Faransi yɛrɛ n'a jɛɲɔgɔn jugu o bɛ taabolo min kan i ko bi a ko kɔni kɛra awa i k'a dɔn flèche fili de ye ɲɔgɔn sabu kumakanw filila ɲɔgɔn ma bɛɛ bɛ nin yɔrɔ ta kumakan min a ko min ye awa i k'a dɔn Faransi a n'a partenaire cɛjugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔ bɛ yen n'o bɛ États-Unis n'o b'o ko fɔ olu kɔni wulila ka kuma caman fɔ min bɛ tali kɛ awa i ka dɔn Wagner ko min bɛ yen ni awa i ka dɔn o ɲɔgɔn bɛɛ yɛrɛ ka fɔ la n'o bɛ anw fɛ yan ko awa i ka dɔn o de kɛn bɛ sababu ye ni gɛlɛya caman ni o bɛ ka na Moscou n'o bɛ awa i ka dɔn Rusilakaw ko fɔ olu y'a jira k'a fɔ ninnu hakili la k'a fɔ ko farafinna dugu dɔw bɛ yen k'u fatiɲɛw de don min ka d'u ye o b'o de kɛ min ye awa i ka dɔn k'o dun k'o tile o banna a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko in kɔni min bɛ anw ni Bamakɔ ani Paris ni ɲɔgɔn cɛ o ma dogo maa si la sabu min ye Bamakɔ ani Paris an bilama an gɛnbɛ i b'a fɔ ko ɲinɛ ani jakuma n'a ta bɛɛ Conseil de sécurité de l'ONU awa i ka dɔn olu kɔni fana hakilila min b'u la fana o dɔnnen don sabu kɔsɔdanni na ɲɔgɔn ye belebele min n'o kɛra nɔgɔ min ye awa i ka dɔn u ye bolokɔnɔni sin Rusilakaw de ma k'a jira k'a fɔ Rusi bɛ waleya min na sabu u ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Wagner awa i ka dɔn ka taabolo u ye bolokɔnɔni sin o de la min ye Musa Bilal Sidibe a ko maa min bɛ yen n'o ye États-Unis olu ka ambassadeur ale kɔni waati min a ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ mercenaires dɔw bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'o bɛ groupe Wagner n'o b'o ko fɔ ko awa i ka dɔn o ye jɛkulu min n'a jirala k'u ka surun maa la maa min bɛ yen n'a bɛ Moscou n'a b'o ko fɔ a ko Wagner a ka taabolo min kan ko a ti kɛ sababu ye fiyewu bɛɛ ani kelenya min bɛ yen n'olu mago b'o la Mali kɔnɔ k'o ka sɛlɛ anw ka ban Maliba in kɔnɔna na a k'olu ye jateminɛ min kɛ Wagner yɛrɛ kɛn bɛ sababu ye hali min ye accord pour la paix min bɛ yen awa i ka dɔn ka se ka sigi sen kan ko Wagner kɛra sababu ye o dɛsɛ bɛ ka sigi sen kan maa min ye nin fɔ o ye Linda Thomas Greffield ale ye awa i ka dɔn maa ye maa min bɛ yen n'o bɛ awa ONU ale tɔgɔ la min ye États-Unis o tɔgɔ la awa i ka dɔn ONU kɛnɛ kan ko waati min na a ye nin kuma in bɔ k'a bin min ye awa i ka dɔn Bamakɔ ye anw kɔni y'a jiru la k'a fɔ tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini aw bɛ Wagner ko kuma min na anw tile kelen an da ma fɔ maa ye officiellement k'a fɔ ko Wagner k'o bɛ anw fɛ Maliba in kɔnɔ a k'o ka bɔ yen maa dɔ bɛ yen n'o ye Ana ye Ana awa i ka dɔn ci ɲɛwa a y'a tun ka Ana in fɔ dɔrɔn a ye Ana in fɔ Ana tɔgɔ dumanba don ale ye awa i ka dɔn Rusilakaw ka maa ye o kumana sa ale y'a jira k'a fɔ waati dɔ kuma sera sa sabu tile dɔ kun bɔra tile min bɛ yen ni awa i ka dɔn an bɛɛ kan ka tugu a nɔfɛ min ye mun tile ye min ye awa i ka dɔn farafinna dugu dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali u ka Mali to yen Mali k'a ka partenaires sugandi Mali ni min bɛ jɛ kɛ Mali de b'o dɔn Mali ka nafa ye min ye a n'a ka tɔɔrɔ ye min Mali de b'o dɔn a ko min ye awa i ka dɔn waati bɛɛ
mun yambala ni wati laban nun gonna na min ya awai ka don nazara dugu ko ku jamana ni ota na kan maminu fleni be wuli ka jola kabid doni min gama maliko ni nganiata ka partenariat fale ni dugu wera ni nyanje jango te ni risla awai ka do ka partenariat sinjini min no be ka ke mun yambala ko awai ka do min ya États-Unis ni France ni to ku kembe ba fo ko jege ji bonne je kuma tonga e ko dun ti mago nyakoi sabu ni ye jete mineke e bay ka fo min ya awai ka do Mali ale ko ni betabulo minga ani farafina fembe ni to abu te ka kundale mbaka nunum bela jile dille do ala wa bela jile ba don to abu jugo e mi o yel mani wati laba nungo no be ma yiwa to abu yuka awai ka do sorasu che kanu to awai ka do on bara o bi awai ka do sorasu minu bi che kana to farafina mawde do minu obu sagula min gadu obu ke na kadi fanga mi manuja obu sigi fanga mi manuja o burja ni ko che ko boy ko no wati temena ni awai ka do mauna na mi ana hakilla kununa minu ya jira ka fa ku ti jenoi akake partenariat ganyan ganyan e ka do kale ma awai ka do gele ula wa odu ye mi ko be sira tama ko awai ka do Musa Bilal Sidibe ko bete menengo ka boy ma do be no e jate meneke bay politique bunaguka ulu sero ma awai ka do ni ko ulu o wele ka shelle ni ka ko nyiniga ko mali bi tabulo minga ale ko ne be minfo kan ganje ka sire angan chugo do sabu minya awai ka do partenariat nyedo angan ta nyini ganyan ganya ibe min nofe an lebe min nofe o kala ko don ga anga na fo ka mantika wo farasi bolo ka an kulkutu beche ka tanti ma were da tuga sugu dola akoye fenye femi ni afarati barka ga bu ko sobe o kuma anga intérêt malika intérêt nye yoro na mi so ko nyini partenaire fe anga nyini o fe o de femi na nywande non de biwa ndo minya awai kado Washington ni farasi o ke be ba fo ko jege ji bone je kuma tonga minya awai kado Musa Bilal Sidibe l'indépendant o ka bido boli ibu nyabala madama ga nyama bunya asiba koro jaranje nyama ni basa na le majigi munye miento abi yela anofe ne be moro do me bone fasiri o ko mako so de bamago munye Umar Anguiba dogoneke akumara yete ko imewa Zara dini ni Zahra di Zahra haramute ngadi kuyi nya doni shelawo ya mi kaba ne klala te ngadi de Kalfa Junior ay Zara ba goshiya nyama ala ma domna ko bil darabu do me kuloni Zara to godi larabu ay pagala welenyi awo côté Zara international ni Zara ay jamana ina ba mun kay fuka ta goshi kidali mashi saka te samata ne ce siga tala awon isabu ko imbi chuko ma done do bismillah nga sa sigatala nyama mita munye so de bama ko ne be mbolo do me bon aye do na ke Umar Anguiba do na ke akumara ako munye jatiga wale ke ba nunu ye yae bagala fana be ka kate de mission abuka kate de fana be ka kate Zara mindo o bena ni pagala ni solo fofana o luka déjà premier montoy nouveau soleil o ka premier mito o bena ni on fana ka te Zara abala ngane o ekeleon ngoni c'est-à-dire que ka niya ya un moteur bi segment kanyi segment puissant ka midro ki lafia abana te Zahra makay bismillah warfanyana munye fatrike baye Umar Anguiba ako munye jatiga wale ke ba nuniye ibina ka fa kube ka wuli ka joko ke munye boni mara ani ka ta fara munye ombori mara okonaka wuli ka joen kunde dore nyama ka mauta ja ko ni fiire la dogo ne dibi la ko mauka ta fara lu ka ja ku ya ka jamana ni ka akele oro kum konala ibina ka fa ko munye an wale fama no be an arme ko fo ko ni wuli ka joni tesiri ko bla singa wuli ka jo munna akara sababu ye ka tege ko takada munye ma chama nga no be jatiga wale ke ba nunu obo okufo Umar Anguiba ako ko miye kiboro surla ko abeni ngana wati nimbo Mali ane Burkina frontière la ibe na ka foka teme monoro Omara okonna fe boni ombori ane dugu mumbe nanga mako dinanguru ne makibe na ka fo mbala jele dugu ye munu be duwansa ane ngata fara munye koro Omara okonna ula munye jatiga wale ke ba nunu ye ubika wulika joni chesiru do blasenga kamani fiun ku jakuya ta ku ke keleke chawye ku jakuya ke jatiga wale ke bawe munye dugo ane dibi la ma joni bika nimbara ke jara de kulum be nanga mako katiba serma ani ngata fara munye burna be ka jadisi jekulum be nanga mako ansarlum islam nyama ko lu bika nimbara ka atyangu kosobe munye Umar Anguiba ayda ka foko kibado ko ninko osrola amedom na kombi ko an walla kana bo kelema ka wulika joni chesiru ko blasenga munye den jatiga wale ke ba munu
ka nin baara in kɔni ka a shɛlɛ ka maaw jakuya ta ka t'u don mun ye jarisiya la u bɛ k'o baara mun ni k'o shɛlɛ nin dugu kofɔlɔ ninnu na an ka lakanabaaw ye wulikajɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan o baara in dan bɛ se ka kari o la cogo min na o de kun kɔnɔ la zone mun bɛ n'an k'a ma ko zone de serment i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Mali finitigilakaw ye wulikajɔ k'o kɛ ka cɛsiri k'o kɛ maajugu mun bɛ n'an ka Mayɛri Agali ale ni ka taa fara maajugu mun bɛ n'o bɛ Zafare Diko n'o bɛ Burunakaw ka jarisi jɛkuluba in o ɲɛma o kofɔ ɲɛma olu de bɛ ka a ko cɛdenw de bɛ ka maaw jagoya ta k'u don mun ye jarisiya la o de kun kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka armée u ye wulikajɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan mɔgɔ mɔgɔ de bɛ k'u bɛ k'u dɛmɛ nin baara la u ne maa de farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in ka a tengu ka maaw jagoya ta ka t'u don mun ye jatigɛwale kɛbaya la ɲɛma an ka armée u ye tɛgɛ ta ka da a maa caman kan an bɛ don min na komi bi a tɛgɛba ka fɔ la a ko kibaruyaw kɔni sɔrɔla kibaruya minnu na a sɛbɛkɔrɔ saniyalen don k'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka armée u ye wulikajɔ minnu k'o kɛ ka don Ombori o mara o kɔnɔ la ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye u don ni Ombori a kɛra sababu ye mun ye maajugu dɔw tun bɛ yen u bɛ ka buna adamadenw k'u sɛbɛkɔrɔ nɛgɛ dibi ne dogodogo la k'u ka taa kɛ mun ye jatigɛwale kɛbaw ye armée ye tɛgɛ ta ka da a caman kan an bɛ don min na komi bi parce que ba ka fɔ la a ko mun ye Burukina ani jamana in danfurancɛ i bɛna ye k'a fɔ maa minnu bɛ n'u ka baara bɛnnen don jatigɛwale kɛbaw ma u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ don mun ye duguw kɔnɔna la duw kɔnɔna la bugudaw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye filadugu minnu bɛ yen ɲɛma k'u bɛ don o caman de kan ka mun ye sifinnakaw k'u sɛbɛkɔrɔ nɛgɛ k'u kana don mun ye k'a jadisiya k'o baara k'o tiɲɛ ko kibaruyaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'u donna dugu min kɔnɔ la ɲɛma k'u tɛ dɔwɛrɛ kɛ koyi mun ye moto a filɛ nin ye wa maramafɛn a filɛ nin ye u bɛ kɛ moto d'i ma ka maramafɛn fana k'o d'i ma jagoya wa o y'i kɛlen de ye c'est tout c'est fini a banna u bɛ moto d'i ma yɔrɔ min ka marifa d'i ma yɔrɔ min ni e y'a minɛ an ko armée bɛ sin k'i kɛ c'est tout c'est fini wa n'i m'a minɛ fana e ko ko in gɛlɛyara n'i m'a minɛ fana olu fana b'i kɛ c'est tout c'est fini ya o de don o kumana ala ka nɔgɔya kɛ ami ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ɲɛma k'u ka don nka o ye moto kelen u b'o d'i ma ka tila ka maramafɛn k'o d'i ma ɲɛma ko min ye sagona t'i la koyi i diyagoyalen fini don k'a minɛ n'i m'a minɛ ko ɲɛma k'u bɛ i ninkɛnɛden ka a kɛnɛ o karaba o de kun kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ wali n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka cɛ ta baara minnu k'o boloda baara ninnu kɔni ko a ma sigi sen kan o sababu kɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko i ka kilisi ko a ka di i da ko o ye mɔsɔn yɔrɔ k'o sɔrɔ mun ye an ka lakanabaaw ye wulikajɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan Burukina bɛɛ ka jarisi jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko Diko ale ka jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko Ansarul Islam ani ka taa fara mun ye Katiba Serman kan ɲɛma k'u kɔni wulikajɔ ni cɛsiri caman k'a kɛ Mali marabagaw Mali lakanabaaw ɲɛma ko a ye tɛgɛ ta ka da maa caman kan an bɛ don min na komi bi maa minnu ka baara bɛnnen bɛ ka maaw jagoya ta k'u don jarisiya la ni dugu ninnu kɔnɔ la ko tɛgɛ tara ka da a caman kan mun ye fatirikɛ ba ye a ko mun ye jarisi ninnu ye n'a bɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu kofɔ fɛn jumɛn de bɛ k'u bila nin baara in na an bɛ don min na komi bi an y'u fa de o de tɛ dɔwɛrɛ ye k'i bɛna ye k'a fɔ ko a bɛ nin na waatinin bɔ an y'u fa anw ka armée an ye opération mun sigi sen kan n'an k'a ma ko opération kɛlɛtigi ɲɛma n'o o bolodala kabi janvier kalo o tɛmɛnen na i bɛna ye k'a fɔ ko o kɛra gɛlɛyaba ye mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu ma mun ye maa caman bɛ yen an y'o ninkɛnɛ k'o karaba u ka kɛlɛkɛminɛn caman bɛ yen an y'o bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini ko o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ k'u bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan an bɛ don min na komi bi ka maa kura k'o ta walasa mun ye kɛlɛ baara k'u bɛna se k'o boloda cogo min na ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ dugu min bɛ n'an k'a ma ko Mondoro i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye tali in fanba ko a kun bolodalen dɔ ye de nka an bɛ don min na komi bi mun ye armée ko a ye wulikajɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan u kun kɛlen bɛ ka tali min k'o boloda daga min kɔnɔna la ye an y'o dakolon ci ni ko o filekolon ci kunnafoni filɛ nin ye an y'a sɔmɔ ka bɔ Suwade Bamako ale kɔnɔna la Umaru Angoyi ba dɔgɔnɔkɛ ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Maga ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ nin ma bali ne la koyi tabarikala awa i k'a dɔn kabi don min ne y'an ka cɛdenw wulilen ne y'a dɔn ninnu awa i k'a dɔn cɛdenw bɛ k'u bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini ne y'a dɔn ko bi bɛ se sabu don dɔ bɛna se ninnu awa i k'a dɔn dɛsɛ kojugu u bɛna bi population yɛrɛ de kan sa jagoya ni fin fo awa i k'a dɔn maramafɛn u b'o kɛ k'o ta ka t'i yɛrɛ ka armée kɛlɛ walayi i bɛ jɛ n'a ye taru b'i bɔnɛ i nin na o baaraw de daminɛna o t'i yɛrɛ ye nka olu b'o min na o y'a sɔrɔ armée yɛrɛ fana sumi ka jan walayi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ koyi gɛlɛya bɛ cɛmancɛ bolo fɛ cɛmancɛ bolo saba situation compliquée ça va pas la situation min compliquée pendant plus de 30 ans o san fila san kelen tɛ se k'o ɲɛnabɔ dɛ o baara min bɛ ka kɛ effort min don ala de b'a dɔn donc an k'o effort soutenir an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan hali bi an k'an ka armée dɛmɛ ala k'an ni sababa bɛn dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Malicaire k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye awa i k'a dɔn Malicaire awa i k'a dɔn an ka auditeur ba don an ka foli ba ye min ye awa i k'a dɔn Dembele FC a bɛ Maroc a fana b'an lamɛn Boubacar Sidibe kɔlɔ international
Jabali. Ah, nga foli ba ide. Kosebe. Ndo. Jabali. Désormais. Jusqu'à désormais. Désormais. Policier. Sapeur pompier. On sont militaires. Kona ketene. Akara koy. Kona ketene. Kuma bana. Akana on blague tatane. Intergue c'est fini. Policier. Sapeur pompier. On sont militaires. Ah ouais. Enyama. Ndo bara bana. Conseil national de transition ayaka ya Maria di no be sente ko fo min ye 72 min be na kun dimbu manager limbe ka fo ba police la kaw ni away ka do min ye protection civile ko désormais jusqu'à désormais ko ku ta ku ke away ka do militaire ye ou surasiya surasike bita away ka do chuko mi o yere bo chuko kele ndila bo fugula ngele ndedo bo mina ngele nde kono e ka do ka fo ndo akoko ni awalera tabarikala ba ko ako min ye away ka do dépôt numéro 2022 44 bar CNT na bi talike projet la projet de loi mimbe na be awakado police ni sapeur pompier ka awakado militarisation na bo ko fo ndo min yekunu sa CNT awakado atemena ko lettre bi teme postu fe chugo ma keme ani ma tanikele olu de votera ma keme ni tanikele abeko njera nai mashima bama wa mashima awakado afokondi votera ba akoni min vlende okmana sa wati don nana min ye ba police la ka we ku chari nay fandani nani befe parce be prrr ke chugomi marfa o kungambo ni prrr chugomi nga che police ali sabar pompier arjida mbake la anyama ngonne ay ngodo yusenu bolo be korota kuina derge abana ko bana sente jeranai sene bolo abana sene bolo korota kun ko ka be ala ka sente re danyama sigida loi ma voter mamu no tike korota loi ta kanbo ajara mawe koy ka tega korota ka sen korota ndo yere u pa wallahi u bu ka sejere kan ku glosani dugu che be sanfe tega flabi sa agalera de ko foni ko mu ka kita parce que ba ko ako session mingera kunu jeudi do kalo kle muga est-ce que octobre kalo 2022 ndoko anyama ya kumbe awai kado chedo buranga bulo no be colonel maliki jaw ko fo seku maliki mami be no kumbe kata projet ndefa ka surasu awai kado ka police ni awai kado sapeur pompier ou militarisé mami be no kumbe kata awai kado o ndefa o de général de brigade Daoud Ali Mohamedine awai kado ali ye ministre mi nyeshinimbe awai kado sécurité ani protection civile ma ko ni jatemineke police ka la haliya mi ani protection civile ka la haliya mi abe la kana ko fo abe jatemina ko fo abe awai kado dunga bo ani awai kado fenjama abo ko fo aka jami mbi talike ka seka an kishi ni gela minun be no bina an soro lu kana seka an soro oni kibe ko yimma daka laje do ani surasiya u chema janyu ana koy la sebende un dama de dan farake ni nyanje o de sura tigala min ya rapport ba min be ni awai kado no ya rapport numéro 2022 tiré 06 bar CDNSPC CNT ale ajira ka fo ninje kulu fla minun flene ko ala way kado num bebe service de sécurité ani protection nim bebe way kado buli o la haliya ka ako de sala tigala ne jatemine ke assemblée nationale ale ni waliya inge amma soro do wala fe assise nationale de la et de fondation o mi ngera la nyinu chama de kera kono kanyeshi way kado ni waliya numa min bi se ka to bara num bi ke akechuko nyumana ako hali bi ngo nana la nyini do be way kado yani awa jeka kenai la nyinu kera jamana fomo fe ku jija ko lu waliya haka jami mbi talike suraske mina min babulu désormais min ye police o fana surashi o mina ngelo awai kado o de kanga di min awai kado ba police la ko police min fleni commission de défense nationale de la sécurité et de la protection civile lu la nyinu chamange gouvernement mo fe ku haklito o yoro la min ye ka statut kura min non na le fleni ku haklito la formation min ganga ku ko ani waliya min kanga ke ya sabara nunga sika ke kanya akecho nyumana ku haklito o bela jelena ga kuna funi nyira kuluma yoro mi ndo sigate mina conseil national de transition ayaka ya maria de papier bana pew minya awai kado protection civile ani police sorasudu ene sandika ko banenwa sandika ko bana o ere ba ko nei ajira ka fo sandika ko ngun gembe sabu jugu baye sandika ku gembe sabu ye minye police la kaw ni sapeur pompier ka gele ere se akono na ere ma sabu jogo fo mi bali o chama ngumbe kana ngambe donu mine ko bi ni ngo kele ana ke sandika ko ni se ani abaneu to kuna trore nouvelle horizon ni aka fasire ibunya bala
ene seri ko bani en terke minye e de be ka kuma cha sa no te police do be awo kabiri bi ma se ne nu ye ni kuma ke a benen duma a jaruye olukote awo a jaruye de a jarato ye de ko fini do nguyo de kosobe donc abana na manya ka fo yi ko ni kale ki chien ki be jabana ko do ne ka olu ni ko kisi anu bolo fen anya ma ka damina kay fo ka ta go shi kidal abana abe mal do de kuma kay korfonyina ala kan ni sababe ndo mi ye samsilima chawa ngum fo mana ni nje ma koyi samsilima ja ko akun dambe fo azidi asi jamana ka ote Mauritanie be azidi fe a ni mo fili brote ya Mauritanie nge Mauritanie nu nda nyama olu ko ni ko ki be asi jate olu fo sa olu olu taji we ngoye die al ne folodi ko Mauritanie ta fe sage asi agwa bi ya fa ya fama ya gadi kuyi ma ke cho dobra nge tai ko ero damine na ka le de bari bayro me ko Côte d'Ivoire ni Ghana tenna ngo bi dali Côte d'Ivoire ni Ghana ngo do bi jouer ni final sira do bi awo ero bena ko Côte d'Ivoire ni Ghana ero la am ke chuko ala ka je kadama ko bena ko te wa ko so be o kuma bete ne arato nu ra famie bi ko to ani nani to mi murumuru duru wole sira ba go 76 33 43 03 ne ma ne be mbolo ma go shiga do so de be ma ko ne be mbolo do me boni aye ne ma mama ni yira dugo tugo munye masa Allah taala ti sagi yira dugo alila abada wa munye galo amana me tugo munye so ma da kele nyama wo che aba genga mina tigala te chai munye maimuna dumia fa kona la kanya shi munye angara ko ima ibe na ka foko munye maiga oba ale ko fo sigata la mamunu no bna na angara yanga jamana ngono wala la abla maiga ko ayu bismillah kanya shi munye ni fournisseur nunga bismillah ma ko obe so na ke gelaye mudu bo keita ale mawa ni ngali to min ko asgira munye maimuna dumia ayra ka foko munye ko la abla maiga ibe na ka foko munye araba do no bena octobre ko kleta ani kononto ma munye délégation bele au wulila collectif de nanga mako collectif des fournisseurs d'entre agricole du Mali nous gagnama ba Youssou Koulibaly munye premier ministre par intérim munyama ko ayu bismillah nyama ibe na ka fo munye bismillah ku kunde dore gela mumbe ame domna kom bi adugulante Mali de shila kayira ka fo ko mi Sénégal chairman be ko engrais ko non ku uteya ko o madda aka na manya ka fo ko munye bolo na afuna nyama ko abeda atigi akoro bolo ngone ngone asibe ko shira munye jere de kulu na me domna kom bi no be collectif de fournisseurs d'entre agricole du Mali no obo okofo nyama munye collectif de fournisseurs d'agricole du Mali ko nyama Youssou Koulibaly utara munye jamana premier ministre par intérim una ay ñogoyen konnala yaira ka foka me domna kom bi nyama ko sigata la ko munye gelea chama ko oyira ko yon konnala fasrike baka frando de be maimuna dumia ko fo ako munye ministre anen nun ye kalem flam mun ka ñogonyeta ko eko ko atna ke gelea ka nyashi munye ministre mun be no be mudu keita ko fo ko abina ke gelea ka nyashi munye mudu keita alema o sobke mamun no lu bina engrais anga jamana ngono dibila ko chama be nyama abina fo ko liyo se bokoro shele munye jamana premier ministre par intérim ale ko ni ale nyakorla lab premier ministre par intérim no be colonel abla maiga ko fo ayda ka fo ko sigata la ko korfo nun ko asbe ko famuna ko dona na tawla ko abena munye bataki mun na abena jabi ke ka nyashi munye collectif de fournisseurs d'entre agricole du Mali ko ganyama ba Youssou Koulibaly ma ko bataki mun ko na abeno shela ko nyashi umam watrike baga fola ako anwa jamana ko na nyina samia adugulante mashila ka fo ko munye angare ko gela bele ko oyir ala ni ya jemena ka alaje munye CMDT yera dugumun no lube CMDT kon la olu temanu ko foka boy jamana ya ida ka fo ko munye milliard ta anu wolonvla nyama ko odobena bo ka sena ko nika ademe anga jamana ko no nyina sa o kon la o milliard ta anu wolonvla la ko munye kema sigila kibe na ka fo ko munye bioro nyama ko obeke engrais organique wa binani ko beke engrais mineral patrick baka fola ako ko ngoni ko aglera foka fo ko aglera o sobuke Sénégal mun no lu engrais ka ngadu oluma nyama ku ye kule kan ya shebe ko robbo
Mangalade kulekan sebe koro bora ni wati temununa nga unata be ministre mun be no be development rural kuna no de be modu be keita ko fo ayda ka fo ko siga fo itala ko ni samia abika tatabolo ngoni nga ko ni septam nu kala ya sorata nyama ko samia ko abe jappeu ministre modu be keita ale ko no o shele nga unata be munye senegalawi nyama ko ni kulekan ko obo o sabga munye angre ko agele ko ayira akonala angre ko kibe na ka fo ko korfo chairman ko o shele la akonala oro kum korala munye maimuna dumye ayda ka fo ko kanyashi munye mamunu no lubena ne angre anga jamana ko na me domna ko bi oro ne ministry colonel abla maye ka nyoanye ko abina ka sababu ye ka baro ku shebe ko geleya munye modu ba keita ale bolo ko sabga munye chenchama be e ku tuno da kolonti ko file kolonti wa premier ministre ko anabo kalama na ko fle ni anya sabaka ba munye sodde ba mako ale konla o mar ango ba ale sabani ngala madu maga nyama ibunya obala ndo nouvelle horizon ne ba leta sedu kunati ale kumambe binya awayka don ndo sedu ye nyingal deke ndo dunga ja sebalite ndo ni ko dugu do ka ja ba soro do be awayka do onye minye awayka do dege shu saba yere tirge isa kawjim ndo ko isa kawjim aka tunna de dege shu saba isa kawjim atunnu anaka kanu fo amablinde aya bi à partir d'aujourd'hui c'est fini. Non politique. Non il a fait de la fait. À partir d'aujourd'hui c'est fini. Maintenant kalama isa ka ujim fleni. Isa ka ujim koroke do bi ngam masebe ba. Awo ngam masebe ba. Beni mbeke abi radio in lame radio in gadai. Mais aba abem buja ka danga bara ukum konna. Donc désormais son nom c'est isa ka ujim. Aïssa Solomon Kabana c'est ça kaujim non politique là bon ayi al na do politique là bon ngwal na do politique là parando isa kaujim abana c'est notre parent voilà c'est notre parent abana ndo nyini gali kera nya awekado sedu kunate ako isa kaujim naka ACRT faso ka wele kaujim ndo ko tununa ubemi mabado akoni jatemeneke ninje no ye awayikado isa kawjumi ayewo ye akumbe awayikado kuna funi disira ofe ninje awayikado 4e vice président conseil national de transition isa kawjum keroyi donte wele duna abi doni mina ko bi isa kawjum tununa atunna aradar bela isa kawjum tarami isa kawjum bemi akwa bi kle dama dama bo minya awayikado wati dama dama ninje no ye isa kawjumi atoko kumbe bela jile da sabu isa kawjum sanga awayikado akeroi gabe doni mina ko bi isa kawjum kwa laba makai sanga wuli ne ga boy sabu ma min fleni ni awayikado imam mamudu diko awanne o de kera so bu na alla ko dona ma min fleni ni awayikado wati mina wuli ka jokera ma N5 RFP ni alla ko dona wati wuli ka jode kera minya awayikado Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bisika binchugo mi inja intura o bela jeledila akera awayikado 4e vice président conseil national awayikado de transition akera oyi isa kawjum ambe doni mina ko bi nyedo awayikado mado minga kuma kacha nga wati do bike awayikado akakuma do be bile haki uni lege so do gabi isa kawjum kwa nyene fimba na de isa kawjum ka bemmi ako awayikado ne jatemeneke isa kawjum kumbi bo akaboli la ba minu no lukera kerengere ne kanyachi premier ministre sugal ko kala mai gaba anaka kuma chamo be lukera so be isa kawjum aye gele soro ko ka kasola dombo awayikado obwala kalu woro wa keme isa ka ko fana ako sara ninja min fleni porte parole de kundo awayikado minyi imam mamudu diko ale tokola imam mamudu diko yere awayikado oburange didu isa kawjum awayikado ayeko chamange mana ngonnana ngabi doni mina ko bi minyi isa kawjumi o suma ko oduguma je dondo mawbi balika bo mungalama isa kawjum ye bani baraji sakoshi ayota ko gula kerela ka samara do ka furuga do ka aéroport segere atara zo sar komba woni be kawjum ye virgule ke nana choué kashinga turche virgule ningati chule sigini ndogo minye kawjum nyama ko dara kawjum ngangwe funum be farala kawjum film tourner la de ala na ko
n'a fɔra an ka sabali an ka sabali don ka ja sabali a sabali tɛ koyi foyi tɛ min tɛ ba diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ bɛ ban ala ye fo n'a bɔra ala ka a ko a b'i bɔ a kun bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min ala de y'a dɔnba ye ni u kɛra sababu ye ka Isa Kawujum lasegin a gɛlɛyara a don fo bi Isa Kawujum awɔ k'a dɔn ko a kɔni ko a tunna nka Isa Kawujum k'a ma kɛ politigima dɔw ye koyi sabu min ye awɔ k'a dɔn bi politigima dɔw bɛ a mana gɛlɛya cogo cogo o hakilina n'u miirina ye min u b'o fɔ jamana ko la koyi Musa Mara n'o ye yɛlɛma ye Usman Hussein Amion Gindo n'o bɛ Kodem ko fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛ politigi bunago awɔ k'a dɔn ko sɛbɛkɔrɔ animé hali n'o y'a sɔrɔ a ko yɛrɛ a sɛbɛgɛlɛyalen a ko nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Isa Kawujum a yɛrɛ ka purukutoli 4e vice présidence k'a to la ka na lagosi ni fɛn dɔw ta ka sɛgɛrɛliw kɛ o de kɛra sababu ye ni Isa Kawujum yɛrɛ ni awɔ k'a dɔn a sɛlɛla a ko n'a sɛbɛkɔrɔ jiginna a ko bisa min ye awɔ k'a dɔn Nouvelle Horizon k'olu ye wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ kɛ k'a lajɛ u ni Isa Kawujum u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min n dɔgɔ ko a ma ɲɛ sɔrɔ koyi olu ma Isa Kawujum sɔrɔ olu ma se k'a ye u ka fasiri dɔ koyi a ko après plusieurs tentatives de le joindre qui ont été infructueuses Nouvelle Horizon se demande si le mythisme d'Isa Kawujum et son parti asserté façon ka wele est lié à la situation sociopolitique menaçante. Isa Kawujum olu y'a lajɛ k'a laɲini k'a lasɔrɔ ka dɛsɛ ɲɛma sɔrɔ a la o tuma Nouvelle Horizon b'a yɛrɛ ɲininka Isa Kawujum a n'a ka tɔnba min bɛ n'o ye ACRT faso ka wele u bɛ taabolo min kan ko bi ani awɔ k'a dɔn n'o ka makuni n'o tugulen bɛ jamana bɛ taabolo min kan min papalijugu ɲɔgɔnɲɛ bɛ n'a tugun bɛ n'o de kɛn bɛ o sababu ye maa tɛ ko cogo dɔn nka Isa Kawujum kɔni da delen don a tununnen don maa t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min ayiwa an kɔni t'a dɔn ne famana ma Isa Kawujum ka dɔn ko a yɛrɛ ka wulikajɔ a n'a ka réaction ko kɔni k'olu bɛ ka o kɔnɔ k'o lajɛ n'o tɛ Isa Kawujum tunna ayi a ko article de b'u bolo a y'o fɔ i y'a kɔrɔfɔ dɔrɔn i bɛ taa a y'o fɔ a ko article b'u bolo e b'a y'u ka article ko in fɔ dɔrɔn ayi da Isa Kawujum ɲɛ ni procureur ɲɛ Isa Kawujum ma se ka to ni ɲɛ foyi ye a ko article b'u bolo article i b'a sɔrɔ procureur y'a fɔ a ye Isa Kawujum article filɛ nin ye article y'a fɔ tan ni article y'a fɔ tan donc a yɛrɛ bɔlen a hakili tora fɛn kelen min na article o ye article ye a ko article de b'u bolo dɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn u bɛ taa di o la ala ka ɲɛ ka d'a ma non mais an ka tiɲɛ fɔ c'est à dire que Isa Kawujum ma se a ka sanga minɛ cogo ayi a ma se a minɛ cogo la tiɲɛ yɛrɛ la ani sanga wulila kosɛbɛ a ma se a minɛ cogo la de an bɛ dugawu de kɛ hali bi c'est un cadre mɔgɔ min don il est valable il est valable e ɲɛma i bɛ ka bin na e Badara kɛlɛ kɛ i bɛ jamana mɔgɔba a ye kɛlɛ kɛ koyi bɛɛ n'i ka rôle don jamana kɔnɔ quoi ne yɛrɛ tun bɛ dimi a kɔrɔ parce que a tun b'a ka mentorw de mɔgɔw su ka k'a ka mentorw kan parce que a yɛrɛ bɛ minnu fɛ a bɛ waleya dɔw kɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw yɛrɛ su ka k'u kan bon c'est pas bon mais bon bi ça va ɲama mɛnɛ mun f'i ye nin transition kɔnɔ Kawujum ye maliden dɔ de ye walayi a ye maliden dɔ a ye ma samusilima ye k'a ye mɔgɔ bɛ yɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ni sababa bɛn nin waati in na arajo ye Nura ye fɛn min ye 94.4 5 n'aw mago banna 76 33 43 03 ka foli lase awɔ k'a dɔn Bukari Kɔlɔn Sidibe Kɔlɔn international Dirisa Kuma Arabada Dirisa an b'i fo ka Ibrahima Tunkara fo ka waliman dɔn ka Adama lada Awa Gindo an b'aw bɛɛ fo waati in na an bɛ taa sugu la an ka taa sugu la tɔw bi yan hali bi sɔɔni an bɛna an da don la ni ala ka jɛ o bɛ kɛ voilà Kɛnkɛri Wasolo kosɛbɛ tɔni an b'a lase min ye awɔ k'a dɔn Basigine Keyita kosɛbɛ min ye ka madame Keyita Ayida Magaji fo an kana ɲina Elhaji Sukuba Samakɛ Pere Oto an k'a fo ka waliman dɔn kosɛbɛ Dirisa awɔ k'a dɔn Kuma société mobile ani tɔni an b'a ɲɛsin ale ma Ibrahima Tunkara k'i fo Baɲɛ Kɔnɛ Babino de Baɲɛ an k'i fo waliɲuman dɔn kosɛbɛ Musa Sisɔkɔ awɔ k'a dɔn an ka asa an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ni waati in na kosɛbɛ Nɔgɔ Mamadu Gaba Maître Gaba international kosɛbɛ an ka foli ba ye siga t'a la Safo Mairie an bɛ awɔ k'a dɔn dutigi Ɲare l'international do kosɛbɛ dutigi Ɲare Layidu tigi do kosɛbɛ an bɛ fo ka waliman dɔn k'a Ɲare an kana ɲina Marija an k'a fo ka waliman dɔn Ibrahima Kulubali kosɛbɛ nin bɛɛ bɛ mairie kɔnɔ kosɛbɛ anw fɛ yan nɔ Jalakɔrɔji an bɛ foli in tɔni an b'a lase monsieur le maire Jabate Usman ma k'a Jabate min ye n yɛrɛ denkɛ ni Mari Gindo an bɛ Gindo fo ka Mari fo nin bɛɛ ye n denw kosɛbɛ
beidi kosobe ndo ambita ni fasiri mi be mbulu koro minye awayka do sorti Bamako amba leta Bamako la ya jara le de kumambe ko Ousmane Sherifu Madani Aidara funi dilaw awayka da no lu nyoy guide spirituel mi be na be Ansardine International kuna bi Ansardine kunu awayka da ni kuna fundilaw ko ni o nyoy mawdudu minna temena awayka do kasika nyefolike o bisika family sura la chugo akera bongoni na commune indi district de Bamako akoni ngera occasion guide Ansardine awayka do aleka wulika joke ni awayka do kasika nyefolike o conseil islamique du Mali o fana nyama awayka do ode Ousmane Sherifu Madani Aidara mawdudu ni yata ko bisabani shigina be mi nyama maya ni fédération Ansardine International o mawfe akoni ye occasion Aidara kasika ka position di limana ma bitalike jamana awayka do atemetugo fe na la dun chugo fe ajira ka fo tanke awayka do jamana marako nyuma awayka do obeka waleya ko ni ka deme awayka do bise awa jamana maraboma wa ulunu binywambulo ajira ka fo minya awayka do ni ngoingo ni minyi do were tekuyi ako bisabani shigina mi vlene akera alhamdulillah anana chugo mi atemena ateme ko nyuma o sirafe ako kuma na ni nyina ntayre ku nyeshini be mima ode awayka do moludu aleka ke waleya mi tabulo mi mbike sobiye kamalion faranywanga minya awayka do mi mbike sobiye be ani kilinya ko tu nyugon tala ani nywandeme waleya awayka do chugo mina ko kuma na sa minya Aidara ajira ka fo nyina ma ba keme ani ma ba bi konondo ani shegi ana kungan fen ko de yira na soro solo ma ba keme ni ma ba bi shegi ani wor awayka do o de yira do faralaka ka fo do de faralaka anyina ko de stratigela mi je tumine ke baye ka fo minyi awayka do che ba keme ani kele muso ba bi konondo ani wolonvla ana kungan fen fédération mi be na be awayka do fédération Ansardine International nabo ko be dugumina abe dugubina ni jete abobo dugumuga ani konondo do kika do ko lu de siraka ye awayka do ningene ngona minyi wari mintara dafe a milliard ko ni do de be a 120 note abara ko ni akera o chugula ko Ansardine jongo ala o bitabulo mingay ko bi wagide minyi awayka do kenen kan conference u chama yo luke awayka do ni mim se ka to mo se ka family surala to menen go ka boy minyi awayka do ye wajuru ke saraka bo ke ka subulu ke ani fen jama be yo luke mim se ka to awayka do moludu se ka nyina maya ni sonja bunya ani karama kono sirfle la ya jara awayka do soir de Bamako u ka bidon boli ibunya bala la jara soir de Bamako nyama me folita ni ga sigere la révélation ne be mbolo do me bona aye ko dugule ku da keneka munye bejalo akumara ako munye kalanta munno obesina san 2022 kana bla san 2023 la ibena e ka fo mamunum be akaja ku ye defu soro ko kuma na ku ka orientation ko yinko ako abe tabulo jumene kan munye bejalo ay ningali to min ko osigi fatirga baga fala bejalo ay da ka fo ko munye ministre munno ka bara nyasundo anga duguma kalango bela jile nyana bolima o ko ni ay da ka fo ko munye kalanta ko o baro be ke octobre kalo kle saba samba fla ane samwa ane fla o dugulente mashila ka fo ko o korfo ko afora to muna nyama kibe na ka fo ko bara fena ko atemena osira kele o fe ngayini ngale mumbe no obetungu ministre la medomna kombi o ti dore demse munumbe akaja ku ye defu ko ko soro nyama nu ka ngata munye lisela ko kuma na ko oluka orientation ko abita bolo jume o de kan ngini ngale to min ko asigira patrika baga folam akoko ni la dala ko ye ibe na ka fo ko abeni ngana sanja man ko ko obo na manya ka fo ko munye mamunu me ku ye defu ko ko soro nyama kibe na ka fo ko uka orientation ko sangan wati bela dilena ko gelea ko obiye akona la ne duya ajtem na kala je demsa nunu kan ga oriate kata munye jamana yara ka kalansula aka jafo kata fara munye ke yara ka kalansula munye ko demsa nunu kan ga oriate kata yen famfala orila orukum kon la kibe na ka fo ko jere de kulu do ko ko osigida senga jere de kulu munno be ka sawabiye ka orientation bara dele bele dele ka anyana bo ko jere de kulu sigida senga septembre o kono la ga jere de kulu sigida senga na fo kana bla bila nyama ko tama ba ko shishi ko ko o mamene orukum kono la munye fatirga bando be jalo ko fo akoko ni ko ni la dala ko ye ga me domina kombi ko munye de masaw aka jafu kata fara munye dem se munu fana be ku ye de fusoro nyama ku chamambe am domina kombi ku sigile me ku bolo ko ka adda o ba bolo da udala o sabu ko utado don jumane ku na ta kalambara ko to o bolo da fatirga baga fola akuni ko jete mena kala je kibara do biga ira ka fo ko ni yaye ka fo ko mi oranda sombara ko o masaka sigi senga ko te dore ko munye jamana ere anikere lise munu be ko ku gele belebele ko obu ni nyoko che o masoro do refe ko a chamambe ku ka juru ko obe jamana gouvernement na do fana ira ka fo ba me domina kombi
ko amasaka senga ko ti dore ki bena ka foko mamuno o pasira nyine nyama ko pasita ko o sebakoro dugoyra oro kum ko lamiye bejalo ayra ka foko akoko ni mana gela tugo ame domina kombi na manya ka foko ango ko minye malikura ateta abada fo minye kalanso ko siki senga ni oro kum ko la ko mamuno be akaja ku ko bara benendo minye kalangoma eraganda minye duguma kalangoma ko nga ferenda bali bala jelenge ka wulika joni setru bala jelen ko bla senga munye demsa mbe ni wati na nuye de fusoro ne manu masika orienté kata liso la folo bara nunu bala jele masika time tugumna lafia ani damu okonala ono te kibina ka foko dokara na foni blani anya sabaka bo la revelation ale konala bejalo ale sebenga la bunya obala bo atoro rebete yana nga wala semesa minya awekado ambita si blake kanyeshi awekado yunusi turema yunusi sebe mimbe ni angwa mako aujourd'hui ta si blake awekado kanyeshi yunusi turema yunusi jenyo chama be minu mana mina fo maître Dembaw ina fo Seydou Tira awekado lu ya jenyo ye no kulubali no le officier d'état civil ye hippodrome na fo kata se minya awekado salugu sanogo no fana awekado ministre korono ya jenyo ye Mamadou Sissoko imbe kumana minya awekado Yunusuka awekado Baninga Aboubacar Siddiq awekado kan ale secrétaire politique ye section mimbe na be commune de ko fo no e ne ka commune awekado ale ye o mayi ya jira ka fo lu yere fen flene ulu bela jilen ye Yunusu aka furuudi aka bora aka école dila wa ulu be aka kalandeundi ulu bora aka école dila ulu ya to awekado ulu be doni mene ko bi minya awekado Yunusu ka hakilna na ka mirina anaka tabulo anaka horoya naka adamadiya kado ka fo ulu be awekado o de sira tama ako mamindu Yunusu Touré mimbe awekado kanire ko fo ayajira ka fo ale ni Yunusu awekado ye nyondo san 2003 wati na minya awekado be na ni parti yere sigiwati ako de sira tigala ale ko ni awekado ale ni Yunusu nana be awekado comité kelina ale kera président des unis Yunusu kera secrétaire général du comité 1 awekado hippodrome tola ko ale ka promotion politique ale ko ni sikate ala ale be awekado be wala semaine mamina ode awekado Yunusu sabu minya awekado ale ni jenyo wero be minu ye bara chamange ka wulika joni chesuru chamange be se ka to parti awekado be sinzin chugomi be se ka to parti abinyeta soro chugomi ale ni Yunusu ko ni barake ko kata se Yunusu awekado aka awekado finyela ba samali ko kata se uma ako o temenengo ka boy ale re bara funfolo mi soro awekado aka nyana tigala ala ni awekado Yunusu sababu tabo de kera sababu kata ni awekado ale primature la ni ka ale ke attaché particulier o kera awekado san 2005 wati ako ni ngo imbe tabulo mi ngai ko bi Yunusu seria mi numbo lubulo nulu ko kulu be kuma beka atina bangoi sababu mingi awekado a folo ale hakli be dola fula folo e mingi dondo ereunion dok nganga ke ereunion awekado samba kumbekana ale wulilika ale ko Yunusu ma awekado sambe kana yelma amba ke chugodi Yunusu ko ma parapluie ni ikana nofe anga ta ereunion ke orola ule torchu mene awekado ni kata ereunion kata keneka rutali kenenga ale ko ni kabako ara ale dabali bana sababu mingi awekado ma bisabani sabade kunganga ye keneka ma woro ulu ma woro ulu ko ereunion ingeneka o ma woro Yunusu yere awekado obe ala ako bete menengo kaboy mingi awekado avril 2004 wati mingi awekado asro ale jeune Yunusu ya nyini alefe aka wulika joke ka feren dabalu ke ka plan ke mim se ka to awekado election karataka URD to ako ale fero beko kofe kata di Yunusu ma Yunusu ya ale nyini ga o ambi se ka jama soro chugodi ma ubi se ka lateme chugodi ako ale afo Yunusu ko awekado nanye keme flafla udi aka cha ala fe awekado jama bi teme ako Yunusu ya jira de la ka fo minya awekado o te tabulo o te ale ka tabulo ale te osira fa ale be jama fe ni minyi awekado o te ni ako ni mbekera so buye kata école la Yunusu ka école la luka family soro ka do Yunusu re masugumi Yunusu re be barake chugomina Yunusu re be adamadiya do chugumi ani abe malien kanu chugumi ko ni mbe awekado o sababu yi ako kuma no lube do ni ko bi Yunusu ka école politique lu yode do lu yode tama lu be awekado o de waliya fa fokata awekado nyeke minyi ako bi URD temina URD re sinzinimbe Yunusu Touré awekado uluka sinzimbere do wila uluka horoya nuka adamadiya uka hakli juru chanineya ani awekado uka mabunya URD sinzinimbe awekado ulika ako kuma na midoni mena ko bi sikata mina URD ma belebele do perdi mi yejiri sumba do tarida be do deke mi awekado alaka Yunusu alaka daro nema alaka farasla meshuka Aboubacar Siddiq kan mi awekado ale secrétaire politique section de la commune 2 ni aleka wale aleka kuma kan anye min sélectionné yelsa mawb se ka famille soro Yunusu Touré ka tareka do donge alaka awekado a daro nema alaka farasla
silamɛ suw kan an ye kibaruya min sɔrɔ a ka ca ala fɛ bi wula in na a ka su ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni ala sɔnna siga t'a la ɲɛma ɲuman dogobaga o ye suba ye o de kun kɔnɔna mun ye Abubakar Sidiki Kan an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔsira a sera ayiwa an bɛ foli lase bɛɛ ma fo k'a dama tɛmɛ an ka foli ta ni bɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ awa i k'a dɔn Nura FM o kumasoba in kɔnɔ Gawusu bɛ ka tamasiyɛn min kɛ o de ye anw ka siraba in Gawusu siraba in awa komi waati y'an dan tɛgɛ ma nka Musa Sisoko an bɛ foli lase ma Banamba Jelikɛ ɔ siraba in min ye Be Jalo ale de kumana a kumana sɛbɛn min kɔnɔ Gawusu yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ sa révélation ye sabu waati taara a ko awa i k'a dɔn min ye Bangoni ani Ɲɔnsɔnbugu a sira in awa i k'a dɔn a datugu k'a fɔ ko a baaraw tɛ ka kɛ min bɛ ka maaw kamana gan i k'a dɔn k'a fɔ o ye ɲɛmaaw ka makun de ɲɛmaaw ka makun o bɛ ka awa i k'a dɔn population kamana gan a ko nin siraba min filɛ nin ye n'o bɛ Bangoni ani Safo n'u ni ɲɔgɔn cɛ awa i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi sira in bɛ ka kɔnɔli kɛ hali bi taa tɛ ka mɛrɛ tɛ ka bɔ a ko sira in yɛrɛ kɔni bolo dara kabiri san 2017 waati an min y'a kɛ o ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'a jira k'a fɔ kalo dama dama baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ban nka 2017 ka na an bɛ don min na i ko bi ko baara ninnu awa i k'a dɔn olu ma se ka ban cogo si la fɛn min bɛ yen n'o kelen bɛ awa i k'a dɔn kɔlɔlɔba ye o de ye awa i k'a dɔn Bangoni awa i fanfɛla ye n'o bɛ commune 1 n'o b'o fanfɛla n'o b'o kofɔ sabu min ye awa i k'a dɔn hali bi maa minnu kan ka yɔrɔ labila min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn goudron in bi da caman kɔni bannen don awa i k'a dɔn ni ka yɔrɔ labila nka ministère de l'habitat ko in bɛɛ lajɛlen awa i k'a dɔn ale kɔni y'a jira k'a fɔ ballon bɛ olu de ka kan na sabu min ye awa i k'a dɔn ministre so min bɛ yen n'o kan ka goudron ja olu kɔni bɛ k'u ka baara kɛ nka habitat olu ta kelen bɛ kɔlɔlɔ ye a kɛn bɛ tɔ k'a jɛ ye min ye awa i k'a dɔn nin sira in dɔgɔ a kɛn bɛ buguri bilen bi n'i ye tobili kɛ Jalakɔrɔji Bangoni ka taa fo kana lɔgɔti k'a la nɔgɔ kabako dan don min ye awa i k'a dɔn a bɛ bilen cori kana lɔgɔti k'a la k'a dɔn nin sira in y'a sababu ye n'i y'i ka fini ko k'a jɛ i bɛ taa fɛnsɛ awa i k'a dɔn commune 2 la yalima awa i k'a dɔn Bugasugu fanfɛ n'o tɛ i y'a fɛnsɛ Jalakɔrɔji poussière bilen bɔgɔ bilen o bɛ taa n'a ye o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen samiyaw fɛ accident dama min bɛ kɛ a ti kɔnde ka ban n'a fɔra nin sira in kabiri 2017 fo bi kala tɛ ka don ɲin na ka bɛn n'a ye n dɔgɔ i k'a dɔn a bɛ maa kamana gan dɛ tuma an bɛ jamana ɲɛmaaw wele u k'a lajɛ dɔ kɛra sa dɛ min ye awa i k'a dɔn Jalakɔrɔji n'a lamini lafiya bɛ se ka na cogo min siraba in nafa ka bon cogo min awa i k'a dɔn u k'a lajɛ u hakili to jamana kɔnɔdenw na u hakili to population na sabu nin fana ye banajuguba de ka ɲɛsin awa i k'a dɔn population ma o mana sira in n dɔgɔ sira in ye sira dagabana ye dɛ a kan ka baara ça va pas kosɛbɛ wallahi a kan ka baara ɲama sira in yɛrɛ bɛ nafa min don jamana kun o de dagosi ka bon Jalo ka fasiri don min ye révélation an kɔni y'a fara fara ɲɔgɔn kan pour que maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la ala ni waati yɛrɛ koroni ani waati yɛrɛ tali kama o tuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ bɛɛ ɲɛna aw ni ce aw ka dɔnniya la kosɛbɛ n'aw ka kulomajɔ la o tɛ ɲama y'a fɔ cogo min na an kɔni an ka bi ta in ka kuru ka da yan i y'a fɔ cogo min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo u ka dɔnniya ani u ka kulomajɔ la dɔnniya ni kulomajɔ min bɛ yen n'u y'a ta ka da Nura FM ale kan jamana in kɔnɔ ani ka taa bila mun ye jamana kɔkan la an bɛ foli ta ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ mun ye jamukan kɔfɛ n'i bɛ fɛ ka Nura FM ka anw lasɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ 76 33 43 03 Samusili ma ko Lala bɛ an fo Lala Sam ko de ko k'a f'i ye donc an bɛ Lala fo an b'a fo ka waliman dɔn kosɛbɛ siga t'a la waati sera awɔ n dɔgɔ ka foli lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma o bɛ kɛ Kalamɛ jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo siga t'a la ala sɔnna ntɛnɛn don o bɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kɔnɔ mashallah foli lase awa i k'a dɔn Yusuf Sisoko Yakuba Gindo an b'o fo ka Ami Mariko fo foli lase awa i k'a dɔn Ina Arama ma Flesha Ina kosɛbɛ nɛgɛw Gawusu Keyita Gaston de Fer an b'i fo i ni baara i ni cɛsiri o fugula in ka ɲi kosɛbɛ foli lase Mamu Kamara mɔden Burama Traoré Jo Bɛrɛn awa i k'a dɔn e ko Bala jumɛn Kɔrɔna Bala ani Kilebin Bala o ka mɔgɔ don Kɔrɔna Bala ale ɲɔgɔnna bakɔrɔni sama tɛ jamana in kɔnɔ Kilebin Bala a ka ɲi ale fana b'a sɛla ale nɔfɛ a ka ɲi ala ka di sa mais Mamu Kamara ka ba caman ba den min tun b'a bolo o bɛɛ taara min ɲama i tɛ dan ye o tuma a ka ɲi an don sogo gɛlɛya an bolo so dɛ o tuma ka foli lase Burama ma Jo Bɛrɛ k'a Traoré an bɛ a f'a ɲɛna a k'a cɛsiri ni ala sɔnna ma min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn ɲinifɛnw bɛ kɛ sɔrɔfɛn ye a bɛ sɔrɔ jango tɛ a bɛ tali kɛ awa i k'a dɔn madamu kosɛbɛ ka fɛɛrɛ ɲini o kow la awɔ an bɛ k'a ɲɛɲini ka foli b'i ye kosɛbɛ ka foli lase Yɛrɛma Boubacar Traoré a diyara n ye bɛɛ k'i ma ko bete kosɛbɛ ne tɔgɔ ye Maminatu Den Kafujɛma ka Madu dakantigi Madu Mayiga ni ala sɔnna ntɛnɛn don fɛ mana kɛ min ye a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kan